Donc ɲininkali min kɛ ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko tuma min ala tun bɛ saya malikiya ci ciden ma ko a kana nin mina ko a ko a kana nin mina gɛlɛya ciden kan ko mɛ nin gɛlɛya nin bɔlen ko a gɛlɛyara ciden kan ko dɔw ko o kɛra de pour ka mantonw de waaju bon ne bɛ min fɔ ni ɲininkali la mɔgɔw ka fɛn ɲininka min ni a ka diina mako bɛ min na a ka diina nafa bɛ min na a ka lahara nafa bɛ min na a y'o ɲininka ni ɲininkali sugu minnu filɛ nin ye ni nafa t'u la k'u to ye delilasi ma sabati ko malikul mawti ko ala y'a fɔ a ye ko a kana nin bɔ gɛlɛya ciden ma ne m'o hadisa ye an b'a ye situ ye min fɔ ciden ka nima kara wagati a ko ciden a tun bɛ tanke nima kara in gɛlɛyara ko a bɛ fini ji tun b'a kɛrɛfɛ a bɛ fini don a kɔnɔ ka fini don an da a ɲɛda kan a b'a fɔ la ilaha illallah inna lil mawti sakarati a b'a fɔ ja sikira de bɛ saya la donc an b'a setu yɛrɛ ko tanke ko nimbo ma nɔgɔya ciden ye ko ni mɔgɔ wɛrɛ nimbo nɔgɔyara ko ale tɛ ɲɛ b'o fɛ tuguni ko karisa ka nimbo nɔgɔyara ko ale tɛ ɲɛ b'o fɛ tanke nimbo ma nɔgɔya ciden yɛrɛ ye donc an ko ala ye sɔrɔ depuis ciden yɛrɛ ka ɲɛnamaya hari bana filɛ ciden ko ale ka bana kelen dimi n'a dɛgɛrɛ a bɛ komi an tɔw ka bana fila de ciden ɲininkara fana ko ala bɛ jɔn lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan ko ale anbiya ala bɛ nabi ɲumanw de lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan summa amsal fali amsal donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u ka fɛnw ɲini k'u ɲininka diina la u ka diina mako bɛ mun na u ka lahara ko dirolen bɛ mun na mais nin ko sugu mɔgɔw ka mɔgɔw lafiya o la wagatiw ka surun o ma waaleykum salaam bon ko an ye dangali min fɔ ko mɔgɔw dɔn n'i y'u tɔɲɔ k'o b'a fɔ ala kana ciden yɛrɛ la k'o bɛ cogo di nin ye dangali sugu min ye mɔgɔ o mɔgɔ ye silama de ni silama ɲuman ye la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi mɔgɔ kana nin dangali sugu fɔ i balima silama ye i diminana cogo o cogo mɔgɔ kana nin dangali sugu ta k'i balima silama sɛgɛrɛ n'a ye k'a fɔ ala kana ciden yɛrɛ la kiyama kɛnɛ kan nin ye dangali min ye dangali sugu minnu ye nin kana bɔ silama da ka t'i balima silama ma a man ka kɛ bon n'i y'a kɛ n'a y'a sɔrɔ a tigi ma baara k'i la parce que ciden ko dangali filɛ n'i ye mɔgɔ danga a ko dangali in bɛ taa sanfɛ dɛ ala b'a sagi ka jigin n'a sagina ka jigin i ye mɔgɔ min danga a bɛ taa o fɛ n'a y'a sɔrɔ a ye dangali ko kɛ a b'a minɛ n'a y'a sɔrɔ dangali e ye min danga o ma dangali ko kɛ dangali in bɛ to ka munumunu n'a ma dɔ yɛrɛ sɔrɔ a bɛ sagi ka na dɔ yɛrɛ la donc ni e ye mɔgɔ dangani nin ye a ma dangali ko kɛ e la dangali in sagira ka taa e yɛrɛ ma balaw lasi yɛrɛ ma wa donc nin dangali sugu ninnu kana bɔ silama da ka t'i balima silama ma i diminara cogo o cogo bon ko dɔ ko olu ye u bɛ dugu dɔw la olu ye dugu ka madrasa karamɔgɔw de ye dugumɔgɔw y'a ɲini u fɛ k'u ka musokɔrɔbaw lakala k'u bɛ se k'u lakala ba u bɛ se k'u lakala mais a ka sɔrɔ hijabu b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijabi ala ko kuranna kunna ko n'a bɛ musow ɲininka mako ɲɛnabɔ fɛn dɔ la a ka kɛ hijabu a ka sɔrɔ hijabu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ olu kana lankolonya cɛ kelen ni muso kelen kana lankolonya n'u b'u groupe kala yɔrɔ dɔw la u bɛ se k'u kala ma ka sɔrɔ u suturalen don bon ko ni mɔgɔ min an ko ni mɔgɔ min bɛ mɔgɔw lakala kuranna la lakaleli ye baara de
parce que doni ke bawo sarate se ka mina qur'ana kalama mbe qur'ana kalam min ke ka baraji nyina ala fe dinya sarate se ka mina wala mais ni be mogo da la kala ifule bara de la wala parce que ba ke ka aya min fo be saga ka be se ka harafu min pe be saga ka ki jija pour akase ka do waye bara de ani bi ka wakati de bilal ka ke doni ke bawo ko kasara minan ni nabasi tika mais koni mogo min ni ale be mogo kala sara doron de kama ama ala ko yere ni baraji nyini ngani adusun kono be chogori ala yo jabe qur'ana kono ومن كان يريد الحياة الدنيا وجينتها نوفي إليه آمالهم فيها وهم فيها لا يبغصون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون ala yo bakura na kono ala ko mugo mugo ebe bato ke ube be baranyuma ke ala kola eba ke ni jinya nafa de ade jinya masiri nyini ni de ala ko abi ka sara dafa kadima jinya kono ya mella gara fenti boloy man kana faman kana yuridu alhayata ad-dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubghasuna أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون نمغم كلا ني جيا كو دروندي الله كوما يالا لاغرا كوتالا سراتي لاغرا ويا الك آياتي آية وري لو من كان يريد العاجلة أجلنا له فيها ما نشاء ala ko ni mɔgɔ min b'i ka baara ɲumanw kɛ dɛ diɲɛ nafa telema ko e b'o de ɲini n bɛ diɲɛ nafa telema ye n bɛ dɔ teliya k'a d'i ma diɲɛ kɔnɔ o fana tɛ bɛɛ ye dɛ n ye mɔgɔ min laɲini n'a ye i n'a dɔ sɔrɔ a dɔw bana bɛ se ka kɛ e b'a kɛ ni diɲɛ nafa dɔ ye i tɛ diɲɛ nafa in sɔrɔ sarati ye lahara ala k'an kisi a ma ni ɲɛ min ɲininka ko deni dɔ muso dɔ a bangebagaw y'a ta bogotigini dɔ a bangebagaw y'a ta k'a di cɛ dɔ ma a ko a tɛ cɛ in fɛ bon ko ani cɛ wɛrɛ ale ni cɛ wɛrɛ bɛnna la u bɛ jamana wɛrɛ la ko a bɛ papiye dila ka taa o fɛ k'o bɛ cogo di ɲininkali fila de fɔlɔ nin ye ɲininkali kelen kɔnɔ fɔlɔ min ye ka musow ta denmusow ta k'u di cɛ ma cɛ min man d'u ye n y'o jaabi siɲɛ joli joli ko silamɛya sariya y'o haramuya de totalement y'o haramuya de silamɛya sariya ma sira si dɔ di u ma an kɛ risalaw yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ an y'an ka risala n y'a fɔ cogo min ko an ka fiqhu yɛrɛ b'an bolo an ma baara kɛ n'o ye risala yɛrɛ de ko kolonjɛ wal bikru tustajalu wa yajinu hasumatuha risala kolonjɛ yɛrɛ de ko i den bogotigini ko i b'a jɛ de ɲini n'i b'a di cɛ ma ko i b'a jɛ ɲini o ko ciden ma bogotigini bɛ maloya tɛ kuma dɛ a k'a fɔ n bɛ nin fɛ n t'a fɛ a ko ni a y'a mako n y'i di karisa ma a y'a mako a ko o de y'a jɛra mais hari ni min y'a mako kɔfɛ a ye mɔgɔ dɔ ci ma ou bien o kɔfɛ e yɛrɛ y'a min a la n tɛ karisa fɛ n t'a fɛ ou bien a yɛrɛ b'a kɛ ka ko dɔ kɛ min b'a yira a t'a fɛ kana d'a ma mais a y'a da de a ma fɛn wɛrɛ si fɔ a ma fɛn wɛrɛ si kɛ o y'a yira jɛnna o ma ciden tile la bogotigini dɔ a fa y'a ta k'a di a balimakɛ denkɛ ma ko pour ka musaka nɔgɔya ale ye bogotigini in taara fɔ ciden ye a ko ne fa ye n ta k'i di a balimakɛ denkɛ ma pour ka musaka nɔgɔya yɛrɛ kan ne fana tɛ cɛ in fɛ n ma sɔn furu ma a ciden ko n ye yamaruya d'i ma sisan b'i ka furu buruja furu tɛ yen a tɛ daga i fa k'i di cɛ ma n'a ma di ye n bɛ furu buruja o denni yɛrɛ fɔ muso yɛrɛ ko a ye ciden tant que n fa y'a kɛ n bɛ cɛ in fɛ n bɛ to furu in na mais n ye nin kɛ dɛ pour denfaw n'a dɔn k'u ka diyagoya ni ka sariya ni ko furusite musow kan
kudi cɛ ma cɛ min man d'u ye n y'a kɛ o de kama o n'a dɔn parce que ciden ye nin kɛ sɛba bɛɛ ɲana a donna hadisaw kɔnɔ k'a kɛ kiiri ye donc cogo si a tɛ bɛn i k'i denmuso ta k'a di cɛ ma tɛ min fɛ min ye ayiwa musoma de ye min ye min furula ka kɔrɔ wa shayibu tustamaru n'a y'a sɔrɔ denmuso in furula ka kɔrɔ de e b'a fɛ k'a di cɛ in y'a bila ou bien cɛ in fatura i b'a fɛ k'a di cɛ wɛrɛ ma ciden ko o ta ka ma ko dɛ fo o ka kuma de karisa n b'a fɛ k'i di karisa ma i b'a fɛ wa an fa n b'a fɛ ou bien n fa n t'a fɛ fo o ka kuma de min furula ka kɔrɔ parce que maloya t'o ɲana tuguni fo o ka kuma de donc nin ka faaman bolo jamana kɔnɔ i denmuso kana di cɛ ma n'a man d'a ye n'i b'a di cɛ ma hali n'a banna a ye sigi a ka ɲɔgɔn ye a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya e ye min cɛ suganta ye ni sababu mun i b'o fɔ ale fana ko a t'a fɛ ni sababu a b'o yira ɲɔgɔn na ni a sɔnna i bolo a y'a fɔ a ma sɔnna i bolo a filɛ n'a ma sɔn toujours kana don a la parce que furu filɛ n si ni si de dɔn ni mɔgɔ bɛ don o la k'a sɔrɔ a ka d'a ye parce que furu fana ko fila de b'a kɔnɔ wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma fɛn fila de bɛ furu kɔnɔ ala ko ni ala ye kanu don ani ɲɔgɔn cɛ ani hinna ni kanu ni ɲɔgɔn kanu ni hinna ma kɛ furu la dɔrɔn a kɛra wa ɲɔgɔn tɔɲɔ ye bon ni hadamaden fana dira mɔgɔ ma t'a fɛ kanu sabatira ye wa kanu tɛ bon ni kanu fana tɛ yɔrɔ yɔrɔ hinna tɛ se ka na donc an ka nin kɔlɔsi o de y'a to dɔɔnikɛbaaw ko furu saratiw n'u b'u jate u b'a fɔ irida jawujɛyini furu sarati fɔlɔ furu ɲɔgɔnma fila in ka jɛ ni furu ye dɔɔnikɛbaaw ko ni furu ɲɔgɔnma fila ma jɛ ni furu dɔ la kelen ma jɛ ni furu ye dɔrɔn hamuru wa furu tiɲalen dɔ fana dɔɔnikɛbaaw bolo ko furu tɛ dɛ furu tiɲalen de don a tɛ bɛn silamɛya sariya la donc nin ye ɲininkali fɔlɔ jaago ye bon filanan dennin fana ye min kɛ ni e fa y'i di cɛ min ye i ko i t'a fɛ mais a tɛ daga e fana ye i k'i yɛrɛ di cɛ ma la nikaha illa bi wali ciden ko furu tɛ se ka kɛ fɔ waliju de bɛ e fana la ni e fana banna nin ma a tɛ daga e fana k'i yɛrɛ di cɛ ma o tɛ daga ye dɛ ko i bɛ taa cɛ dɔ sɛgɛrɛ jamana dɔ la ko i bɛ yɛrɛ d'a ma ye ou bien mɔgɔ wɛrɛ ka furu siri ye k'i ka walijuw sɔrɔ ye u ka walijuw bɛɛ o tɛ bɛn a tɛ daga e fana k'i yɛrɛ don furu la e ko i tɛ min fɛ kɔni a b'o to ye cɛ wɛrɛ bɛ ɲini ni mɔgɔ wɛrɛ nana a bɔr'i fɛ o kɛr'i fɛla ye i fa bi di o ma mais i yɛrɛ fana tɛ se ka i yɛrɛ don furu la bon dɔw bɛ se k'a fɔ a sisan denw n'i y'u to i yɛrɛ bolo ayiwa u bɛ taa fasigi dɔ ta ka na i ma dɛ e ye diinatigi ɲin'a ye ka jogo ɲumantigi ɲin'a ye ko a t'o fɛ n'i ko fɔ ni min y'a yɛrɛ kanu min ka d'a yɛrɛ ye ayiwa a bɛ se ka taa sinsan mina ni sigirɛti mina dɔ ta ka na dɛ gunnɔsimi ninnu dɔɔnikɛbaw kumana nin fana la u ko ne e ye diinatigi yira a la jogo ɲumantigi a ma sɔn o ma n'a fana taara dilo fasigi min na i fana kana di o ma hali n'a mɛnna sigi la a ma furu junubu tɛ e kan o la junubu b'a yɛrɛ de la a ka ko b'a yɛrɛ de kan e fana kana sɔn k'a di fasigi ma dɛ parce que ala ye dannaya de da e fana kan cɛ ɲuman de ka ɲini ka d'a ma diinatigi jogo ɲumantigi ni e ye min yira a la diinatigi de jogo ɲumantigi o ma kɛ ale fɛla ye ko i b'a kɔnɔ de n'a taara fɛn wɛrɛ min yira a la ou bien ni cɛ wɛrɛ min bɔra a nɔfɛ diinatigi de jogo ɲumantigi da ko a b'o fɛ i b'a di o ma mais n'a fana taara fasigi ta ou bien a taara dilo fasigi dɔ la ko diyago i k'a di o ma i fana kana di fasigi ma e fana kana di ala sɔsɔla ni fasigi ma n'a mɛnna o la a ma furu junubu t'i kan o la donc nin ka faamu bon ko mɔgɔ dɔ de don waati ko ale bɛ kali ko ale tɛ muso nati ni jamana ninnu na donc mais o kɔfɛ a y'a ka muso nati o kalilu kafara bɛ bɔ cogo di bon dɔɔnikɛbaw ko ni kalila fɛn natɔ dɔ de kan n tɛ nin fɔ n tɛ nin kɛ i nana kɛ kalili kafara b'i kan mais kalili min filɛ nin a ye kalili caman min kɛ tant que a ma a kelen kafara bɔ
a ye muso in lata kafara kelen de b'a la kafara kelen de b'a la n'i ye kalili caman kɛ i ma a bɛɛ bɛ ko kelen in fana de kan kafara fana ma bɔ ka kɔrɔ kafara kelen de b'a kan a b'o de bɔ hali n'a y'a sɔrɔ i ye kalili in kɛ siɲɛ 10 de wallahi ne tɛ n ka muso nati yan kalili in b'a dusukun kɔnɔ de la k'a fɔ hali n'a y'a kɛ siɲɛ 10 de a tun ma kelen kafara bɔ donc ni muso in taara wagati min kafara kelen de b'a kan kafara ye misigine ta k'u la dumuni misigine kelen kelen kilo kelen ni tilancɛ ou bien ka daraka do tobi ka misigine tan du ŋwele u ka du kafa ou bien tile fana kelen ka tobi ka misigine tan ŋwele u b'a du kafa ou bien suro fana kelen misigine ta k'u la dumuni ou bien k'u feere bɔ a kelen kelen i bɛ compile d'a ma ni feere bɔ de misigine ta kelen kelen i bɛ compile d'a ma ou bien i bɛ jɔn kan hɔrɔnya ni saba kalili kafara ni saba min fule nin ye i bɛ suwa de la n'i ye min kɛ bon ni dɛsɛra ni saba bɛɛ la de sa i bɛ tile saba suku tugu ɲɔgɔn na kalili kafara bɛ bɔ nin cogo de la bon n'a bɛ jamana min na ni fantan tɛ a b'a wari bila ka na a ka danaya min bɛ mali a b'a wari bila ka na ma donc ni dumuni in de don a b'a wari bila ka na ni feera bon a b'a wari bila ka na donc o b'a di fantanw ma bon ko jikiru minnu bɛ fɔ sujudi ni uruku ko subhana rabbil azim urukotɔ kunbele mina to ani subhana rabbil ala ni bɛ sujudi la ni danna kelen na wa kelen na hakɛ kɛrɛkɛrɛlen mana o la mais kuma fantanya ka sɔrɔ dɔrɔn parce que dɔnnibaw dɔ ko yɛrɛ ko a wajibi ye i ka da kelen de la ko n'i y'a fɔ hari siɲɛ kelen ko wasara mais dɔnnibaw minnu ye nin fɔ ko ayi a ka fɔ ka fara ka ma fantanya ka sɔrɔ uruku la ka fara kan e y'i kunbele mina tɛ dɔrɔn ko subhana rabbil azim wuli la i ma fantanya uruku la i ka salli tɛ ɲɛ e y'i ten turu duguma i ko subhana rabbil azim wuli la ma fantanya ma sɔrɔ sujuru la a tɛ wasa kɛ donc ni ma fantanya sɔrɔ la uruku la hali subhana rabbil azim si fɔra siɲɛ kelen a bɛ wasa ni ma fantanya sɔrɔ la sujuru la subhana rabbil ala n'a fɔra hali siɲɛ kelen a bɛ wasa bon mais i bɛ se k'a fɔ siɲɛ 3 i bɛ se k'a fɔ siɲɛ 5 a dɔw bɛ taa fɔ siɲɛ 10 anasi delila k'a fɔ ko a delila ka salli kamalen dɔ nɔfɛ ko a bɛ tesibihu min ko tesibihu min n'a b'o kɛ k'a y'u jate minɛ a nɔfɛ a bɛ tesibihu min kɛ sujuru la ko a bɛ taa 10 na ko ale ma mɔgɔ ye min ka salli cogo ni ciden ka salli cogo bɔlen don k'o tigi bɔ bon ko an balimakɛ dɔ ko n'a ko ni mɔgɔ y'ale wele telefɔni la ko ale b'a fɔ salamu alaikum mais ale t'a dɔn mɔgɔ min y'a wele ou bien kafiri don ou bien silama don bon fɔlɔ telefɔni adabu la abubakari abu jeyidi a ye kitabu dila telefɔni adabu la telefɔni dɔɔnikɛbaw ye min fɔ ni e y'a ta i kan k'a fɔ de naam a bɛ komi ni mɔgɔ yi nana a ye e da kɔnkɔn ale de kan ka salamu bila e ka fɔlɔ mɔgɔ nana e min na i ka da kɔnɔ k'i wele a ko karisa yali i b'a lamina fɔlɔ de wa ou bien i b'a fɔ salamu alaikum de i b'a lamina de donc telefɔni fana e welela de e b'a fɔ de n'i ye telefɔni décroché e b'a fɔ de naam ale de bɛ salamu bila i kan o kɔfɛ e bɛ a ka salamu sali halo min filɛ nin ye dɔnnibaw ko ni mɔgɔ min sera ka nin bila yɛrɛ nin ye nasara ladege de nasaraw de ka kuma ye nin nasara ladege de don o de y'a to arabu dɔnnibaga caman kɔlɔsi n'u y'u wele telefɔni la u bɛ naamu in de fɔ hali Sheikh Albani hali internet la kɔlɔsi mɔgɔw b'a wele yɔrɔ minnu k'u jateminɛ k'u teresarase ni a welela dɔrɔn a b'a fɔ naamu hali surakaw filɛ Muritani yan a ka ca n'olu wele telefɔni la dɔrɔn naamu
donc ni e ye telefoni décroché be naamu de fo donc min yi wele ale de e wele ale de be salamu bila e kan donc ko fe ba ka salamu mina donc a be continue ka kuma tola bon ni nye aye min fo bo fulana ko ni ale nana jamakulu la iko silamu ni kafiru de ube ti silamu ni kafiru be yala ale be salamu fo wa ibe salamu fo me iba nganyani e ka salamu iba nganyani silamu de ni nana jamakulu jama nyakambilende do silamu be kafiru be e ka salamu fo silamu de e ki ka salamu fo ka salamu biluka me ka lanyini e ka salamu silama munum be de e ka lanyini yo de aha ni kafiri damina ni salamu ibn qayyim kuma naka akon ni kafiri da ci den ko awde kana ande silame de kana kafiri damina ni salamu foli bo ni kafiri ye silama fo uya tilakata tila yoromo saba imma utumbe mi fo ci de nye wono jelen fo iba fo ma wa alaikum waye jumaye yahudaw tumbe na cide mo bafo samu alaikum ube alifuni lamu tige samu alaikum yahudiya kana wede ko saya bauka bonni yenni fo cide nye cide fana bafu ye wa alaikum aba fana uka donc nu abangira ye ko kafir min nana ema ye samu inde fo afwa ye ko wa alaikum afulana na ko assalamu alaikum aye salamu jelen de fo bo iba fo wa alaikum salam na ye salamu jelen de fo iba fo alaikum salam ninte fulana sabana aye min fo yala ye samu de fo be ye salamu alaikum de fo o ma jeya afwa ye wa alaikum uya tilakata tilajuru musaba ni dankaniya sorola ko samu de fora afo wa alaikum ni dankaniya masoro min fora afo wa alaikum ni dankaniya sorola ko salamu jelende foriye aka salamu nyogona de sagama uyo della ke munye kwala ko qur'ana kuno faidahu yaitum bi tahiyyati fahayu bi ahsana minha urduha ko ala ko ni mugo yaw foni foliye ayo fen saga tigima min kausa taye ubi ka ta nyogona sai donc ko kafir ni islama bede beni aya kuno donc ni kafiri ye salamu jelende fiye ako assalamu alaikum afwa ye wa alaikum salam na ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh afwa ye wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh donc mbul qaymu ye mingiriya o yeninde ko ambaluma kedo ko ale kale to demisenya la ale tumbe fasiriya la atumbe jene yake boko aye deni do nyini jene ya la umaso mbe min foni yoro la nuna nyogona munun temina mugo munun bolo ni abu la kaluku yere sutura aka yere sutura o ibise ka fo doron tumbe jurubu doke tumbe kollankolon doke mais ikana tumbe bara munun ke kaporo mo ki yere sutura ni ala yi sutura bo ko ale ye jene ya nyini deni do fe ko maso ko ale ni o yu datige nyogono te kuma nyogon fe ko parce que juma temene kuma na datige ka ko ale nana tubi ka bo fashiriya wala bo shi hari be ani deni datige lembe nyogona ko abe ko o ke chogodi o ke chogo fora kutuba kono anko mugo ni datige be ni balima silana mani nyogonche tile sabate mena chiden ko ika fereke ika wuli katama ina besika nyogon kumbe nyogonya yoro mi ka salamu bilaka pour datige ka bo ani nyogonche akoni eye salamu bila aleka ayi jabi afula be bora datige na
na mi jaabi e bora la junuba le de ka an ko fanan ko hadisa da nana fana ciden ko mo fula min da tiglen be nyogona afula nyuma nyede min foloba to nyogo da mina ni folie donc min be eka ede tumbe fashigi barani fashigi ewa fashigali ala sosora ede ala soso nyine alefe amaso i da tigala aya da tige nyogona ede ba nyini ka yafa nyina fe ede ba nyini ka yafa nyina fe ka kuma fe ka da tige imba parce que ede ko jugu nyina fe muso nye banni minke ale ye ala ta de ke ala ye min bilale ka ala ye wajibi min bilale ka ale ye o de ke e manki da tige ala ale de tun kan ka da tige la parce que ye fasike mais tun manki da tige ale la donc ede ba ale nyini sisa ka yafa nyina fe ka da tige imboye obe ede ka سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك kalimi ke ko doye nyinin kalike ko tumami ala tumbe saya malika ci de ma ko kana nimina ko kana nimina gele ya ci den ka ko me ningele ya nimbole ko gele ya ci den ka ko do ko o kera de puruka e wa manton de waju bon ne be mi fo ne nyinin kalila mo ka fe nyinin ka ni aka dina makobe minna aka dina nafa be minna aka lagara nafa be minna ayo nyininka ni nyininka li sugu munu fule ni ni nafa tula ku toye de la sima sabati ko ewa malakul mauti ko ala ya fuaye ko kana nimbo gele ya chidema nemo hadisai ambaye situ ye min fo chiden kan nima kara wakati ako chide a tumbe tanke nima karayin ngere yara ko abe fini ji tumba kerefe abe fini do akono ka fini ndo anda anyeda ka abafu la ilaha illa allah inna lil mauti sakarati abafu ja sikra de be sayala donc amba setu yere ko tanke ko nimbo man no ya chide nye ko ni mugo wore nimbo no yara ko alete nye bo fe tuguni ko karasa kan nimbo nugo yara ko ale te nyebo fe tanke nimbo man nugo ya ci de nyere donc anko ala soro depuis ci de nyere kanyana maya hari bana fule ci de ko ale ka bana kele dimina degere abe kuma an to ka bana fulade ci de nyinin karafana ko ala be jolla jarabe katima beka ko ale anbiya ala be nabi nyumo de la jarabe katime beka summa li amsal fa li amsal donc ambe min fo mogo ye ka few nyini ko nyinin ka dina la u ka dina mako be munna u ka lagara ko dilole be munna min nin ko sugu mogo ka mogo lafiya wala wakati ka suru oma wa alaikum salam bo ko nye dangali min fo ko mogo donni yu tonyo ko ba fo ala kana ci de nyirila ko be cogodi ni nye dangali sugu min ye mogo ye silama de ni silama nyuma ye la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi mogo kana ni dangali sugu fo ibalima silama ye idimina na cogo mogo kana ni dangali sugu ta ki balima silama segerena ye ka fo ala kana ci de nyira la qiyama keneka ni nye dangali min ye dangali sugu munu nye nin kana bo silama da kati balima silama ma amanka kake po iniya ke na yara soro atigi ma bara kila parce que ciren ko dangali fule ni ye mogo danga ako dangali imbe tasanfe de ala ba sagi kajigi na sagi na kajigi ye mogo min danga abeta ofe na ya soro ye dangali koke abamina na ya sere dangali min dango ma dangali koke dangali mbeto ka munumunu na ma do yere soro be sagi kana do yere la donc ni eye mogo dangani ninye ama dangali koke ela dangali sagira kata eyerema balaw la shirema wa donc ni dangali sugu nunu kana bo silama da kati balima silama ma idimina da chogo
bon ko dɔ ko olu ye u bɛ dugu dɔ la olu ye dugu ka madrasa karamɔgɔw de ye dugumɔgɔw y'a ɲini u fɛ k'u ka musokɔrɔbaw lakala k'u bɛ se k'u lakala ba u bɛ se k'u lakala mais a ka sɔrɔ hijabu b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijabi ala ko kuranna kunna ko n'a bɛ musow ɲininka mako ɲɛnabɔ fɛn dɔ la a ka kɛ hijabu a ka sɔrɔ hijabu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ olu kana lankolonya cɛ kelen ni muso kelen kana lankolonya n'u bɛ groupe kala yɔrɔ dɔ la u bɛ se k'u kala ma a ka sɔrɔ u suturalen don bon ko ni mɔgɔ min an ko ni mɔgɔ min bɛ mɔgɔw lakala kuranna la lakaleli ye baara de parce que dɔɔnikɛbaaw sara tɛ se ka mina kuranna kalan na n bɛ kuranna kalan min kɛ ka baraji ɲini ala fɛ diɲɛ sara tɛ se ka mina o la mais n'i bɛ mɔgɔw la lakala i fɔle baara de la o la parce que i b'a kɛ ka aya min fɔ a bɛ saga kan u bɛ se ka harafu min kɛ a bɛ saga ka k'i jija pour a ka se k'a dɔn o ye baara de ani b'i ka wagati de bila k'a kɛ dɔɔnikɛbaaw ko ka sara mina nin na baasi t'i kan mais ko ni mɔgɔ min ni ale bɛ mɔgɔ kala sara dɔrɔn de kama a ma ala ko yɛrɛ ni baraji ɲini ŋaniya dusukun kɔnɔ bɛ cogo di ala y'o jaabi kuranna kɔnɔ ومن كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليه أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون ala y'o ba kuranna kɔnɔ ala ko mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ bato kɛ ou bien i bɛ baara ɲuman kɛ ala ko la e b'a kɛ ni diɲɛ de ye diɲɛ nafa de ye ani diɲɛ masiri ɲinini de ye ala ko a b'i ka sara dafa k'a d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan mais lahara fɛn t'i bolo ye faman kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubghasuna أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون نمغو كلا ني ديا كو دروندي الله كو ما يالا لاغرا كو تالا سراتي لاغرا ويا الله كايا دي آية وري لو من كان يريد الآجلة أجلنا له فيها ما نشاء الله كو نمغو من بي كا بارا نيما كده ديا نفاتلي ما كو بودي ني mbe diɲɛ nafa telema ye mbe ewa do teleya k'a d'i ma diɲɛ kɔnɔ o fana tɛ bɛɛ ye dɛ n ye mɔgɔ min laɲini n'a ye i n'a dɔ sɔrɔ a dɔw bana bɛ se ka kɛ e b'a kɛ ni diɲɛ nafa dɔ ye i tɛ diɲɛ nafa in sɔrɔ sara tɛ ye lahara ala k'an kisi a ma